saba kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw ma kono ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Baw ni an lamɛnbaa cɛ ana muso denmisɛn ani maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma ka kɛ na aw sigiyɔrɔ n'aw ka baarakɛyɔrɔ n'aw ka jamanaw kɔnɔna ye bi ye ntɛnɛn ye utu kalo tile 20 ale ni 4 ye bi ye san 2026 rasulu ale bangeni ɲɛnɛmaya ni baaraw bɛ daminɛ bi ni ala sɔnna ma dɔgɔkun kelen don fala ye Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ bato zigiriw seliw min ye kuranɛkalaw ye ala ko ɲɛsumaw ani ka fandanw balo fala ye o kɛnɛ dayɛlɛlen de filɛ nin ye min se min ye ka kɛ ni sigiɲɔgɔn ye ka kɛ ni baarakɛ an ka baarakɛɲɔgɔnw b'a la dɛ dɔw bɛna taa ne sɛbɛkɔrɔ filɛ bi dɔw bɛ sɔn ka na fala ye dɛ o b'a la n'an ye makɔrɔni tobi dun bɛɛ t'o dun an bɛ makɔrɔni tobi an n'a mimi wele Bawokura k'ale ka makɔrɔni tobi an ye n'an ye cɛ kurulen o tɛ k'ale la de fala ye nin den fɛ caman de yirali la koyi sɔgɔmada in na an bɛ Jaba Siribe fo fulamuso a n'a ka denbaya bolikaw fɛ yen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Amadu Gasama domaine kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ ale kɔ min ye Sori Kɛmɛso ye a n'a balima n'a sinjiw k'olu bɛɛ lajɛlen fo Amdalayi ACI kɔnɔna na Bayiba mairie du district kɔnɔ k'a fana fo le génie Thierno Umar Asu Jalo monsieur le ministre k'an ka foli bɛ s'a ma sɔgɔmada in na Siriman Bacili an ka cɛkɔrɔba sigida 4nan maire kɔrɔ ye ale ye an b'a fo ka Jalafarakaw ka maire fo Seru Sako Sajola marabolo kɔnɔna na min ye Jalafarakaw Jalafara dugu bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo maire ale sabuya la an tɛ ɲinɛ député ka député fana ko Iliasu Guro Douanzakaw ka député k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn fala ye rebelle y'ale de minɛ ka mugu ci a la ka marifa fili ka boli ka taa n'u yɛrɛ ye u kun ɲɛna k'u ka marifa ma u y'a sɔsɔ k'a gosi dɔngɔnɔ u tilara ka marifa fili k'u yɛrɛ ɲini Iliasu Guro an b'a fo député min don ale kɔni ka jama b'a bolo fala ye kudayi sabula dugudenw ye ale yɛrɛ ka maaw de ye sɔgɔmada in na Mali Algérie Mali premier ministre ale bɛna taa heure 6 taamana Algérikaw fɛ yen baabu ninnu ani sigikafɔ ninnu ni waleya ninnu fala an b'an miirina di a la bi sɔgɔmada in na
kalanso minnu bɛ yen n'o ye camancɛ kalanso ye ni sɛbɛn t'u la a kun fɔra k'u bɛna datugu nka gouvernement ye kalo 18 d'u ma k'u k'u labɛn ka sɛbɛnw ɲini fala ye ni min ma sɛbɛn sɔrɔ kalo 18 kɔfɛ k'u b'olu bɛɛ lajɛlen datugu kulukorokaw ka gouverneur a y'a fala ye kulukoro couvre-feu ye kabako ye dɛ k'a fɔ ɲɛna mun na kalabankɔrɔ b'a la o yɔrɔ in tɔgɔ di kɛmɛ ninnu ka yɔrɔ in tɔgɔ di n'i bɛ ka taa fɛn on sɔn la anw bolo nk'olu bɛ Bamakɔ fɛ ja olu t'a la hali jalakɔrɔji ninnu b'a la o donc bi sɔgɔmada in na gouverneur n'o ye colonel Elhaji Lamini Kapori Sanogo ye a ye bataki ci an ma an na an da don o kɔnɔ marabolo ale ni togodaw kibaruya la hali bi fala ye ji ye tiɲɛni kɛ Tumutu han sanji kunfɔlɔ ye tiɲɛni kɛ gouvernement maaw n'o ye ministre Bakun Kante n'a ka maaw ye ani maire an yɛrɛ kunnafoni ɲɔgɔn n'o ye Atandina ye u wulila ka don dugu kɔnɔ balo minnu kɔni bɛ ani minnu so de firila maaw ka fala ye nka o ko maa ma sa dɛ Buguni yirituru o kɛra ye journaliste fɛ ale ni kayikaw fɛ yen balontan dɔ bɛ yan fana Bamakɔ fala ye n t'a dɔn maa 7 ni 7 de bɛ jouer ɲɔgɔn kama terrain jinin kan o championnat national ko Marakana Bamakɔ fana ye ala minɛ k'anw se k'aw dasi o la tuguni anw yɛrɛ ko ɲinan anw bɛ fɛn sɔrɔ ko in na ka y'an dasi Bamakɔ fana filɛ k'an dasi nin ye tuguni bon scoop asimi bɛ yen an b'an jija o la kosɛbɛ an bɛ taa ni jɔnjɔn kɔni ye so donc sɔgɔmada in na an ka baabu bɛna tali kɛ nin kumaba ninnu de la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na Dɛnɛnkɔrɔkaw fɛ yen Basilabugukaw fɛ yen min ye Buwajɛkaw ye ka taa se Barawuli yɛrɛ dugu kɔnɔna ma ani Tamaninkaw nin bɛɛ lajɛlen Segu dangandaw ye fala ye Barawuli mara la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni ɲankuma. I ye nɛgɛ ta a ko kankala i y'a bila a ko kankala dusumango ale ti fa Togoni na fala ye Mali Algérie furuku kɔfɛ ɲɔgɔn jalakiw kɔfɛ min ye kumaw olu bɛɛ lajɛlen kelen kɔfɛ an kɛlen ka ɲɔgɔn dan ni ɲɔgɔn sɛbɛ dɔn maaw donna ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ k'an k'a lajɛ sa waleya minnu tɛmɛna kɔrɔlen an k'olu bila an ka taa sira kura fɛ Mali Algérie fala hali ni maa ma kuma ninnu jamanaw tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ n'o y'a sɔrɔ an ka furancɛla fanga maaw ye wulikajɔ ni se minnu kɛ nin waati laban in na fala ye ni Mali kɔnɔna na ni maaw tun bɛ k'a fɔ ko Algérie ni tɔw tɛ kelen ye Algérikaw fana fɛ yen maa caman de fana tun bɛ k'a fɔ Algérie faamaw ɲɛna ni Mali ni nin man kan ka bɔ aw yɔrɔ aw man ka nin kɛ Mali la Mali min y'a k'an ye kunu k'a k'an ye kunna siningo ka tila ka mada k'an ye ka tila k'an k'a jigi ye an man ka nin kɛ Mali la fala ye maa sengolaw diɲɛ magobatigiw maa bɛ ba dɔ bolo nka i bɛ sɔn dɔ bolo fala i kana ba bɛɛ de bolo nka n'i bɛ sɔn i jo kan sɔn i se kan sɔn i ka danbe n'i ka tabiya n'i ka taabolo n'i ka maa maracogo bɛɛ lajɛlen kan sɔgɔma in na min ye premier ministre général de division Abdoulaye Mayiga docteur ale bɛ taa taama na Algérikaw fɛ yen fala ye taama in an ye bataki sɔrɔ cogo min a bɛɛ lajɛlen mina bɛn heure 6 ma fala ye tile kelen taama u b'a fɔ ten jamanaw cɛ sira ɲɛnama taama ta na sira fɛ min ye Abdulmajid Tebboune ye ale ka premier ministre a ye yamaruya d'o ma août kalo tile 9 tɛmɛnen n'o ye Chefi Kiribi ye ko ani Mali premier ministre k'u ka kuma ta ɲɔgɔn da fala ye wala in bɛ kɛ furuku caman kɔfɛ bi bɛɛ lajɛlen kɛlen ka ɲɔgɔn dan dɔn maaw kɛlen ka faamuyali kɛ kow la k'a ka ɲi an ka jinin ka an koli ji la fala ye nka yanni o nɛgɛjuruci ni cɛ kalo tile 9 o y'a sɔrɔ fiɲɛbɔda dira fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ Mali ko a ka pankuru olu bɛ se ka taa Algérie taw bɛ se ka na an fɛ yan maanifinw bɛ don min kɔnɔ n'o o ye jamanadenw ta ye fala ye o b'a la cogo min ye wolomasiri tabaw fana ta b'a la o cogoya kelen na lasigidenw k'an ka olu lasigi ka taa ɲɔgɔn fɛ yen yaasa jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara furuku min tun b'o la ka ban nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa
bibi na ko Algérie ko ka baara la taa sira jumɛn fɛ ani Mali ka kuntilennaw ye jumɛnw ye yɛlɛmali kun fɔlɔ o bɛna kɛ bolodi ɲɔgɔnma ye bolodi ɲɔgɔnma bɛ sinsin tiɲɛ ale ni danaya kan min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko ta na sira fɛ baara bɛna kɛ nin na Algérie ye a ni dugun ka kuma min fɔ n'a fɛ ka baara kɛ ni Mali ye o la jɛlenya ni tilennenya ka fala ye kuranko bɛ o la tajiko o bɛ o la wa min ye tajiko in ye fana pétrole min bɛ yen n'o bɛ tawudenikaw fɛ yen Algérikaw ka baarakɛyɔrɔ min tun bɛ yen n'o ye Sonatrach ye n'ale tun bɛ ɲinini n'a ye o baabu na taa bɔ ka bin bi premier ministre ale ɲɛna Mali fɛla ye min ye o n'a fɔ Algérie ye sabula an ka sɛbɛnkɔrɔ minnu tun bɛ yen olu falenna hakililaw na di ɲɔgɔn ma a yirala sa k'a fɔ ko min ye o tajubondo in ye fala ye o hukumu kɔnɔna na fɛn caman tun fɔra olu tun ma bila ɲɛfɔlɔ ka baara kɛ malidenw ka kalan taji yɛrɛ ɲinini na Mali maa mafɛnw ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ min ye Algérikaw k'u ka daw yɛlɛ an ka maaw ka se ka taa kalan kɛ yen yanni u kana baara ninnu daminɛ kuranko ta na sira fɛ a yirala k'a fɔ bi min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛ Algérie bolo sabula ni Algérie jamana yɛrɛ ta fala ye 100 sarada la kuran bɛ yɔrɔ minnu na o ye 98 ye Algérie jamana kɔnɔna na o fɛɛrɛ minnu b'u bolo an n'u ka se ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka se ka ɲɔgɔn faamu tajiko ta na sira fɛ ko dogolen tɛ maa la Kidal mara Tombouctou mara min ye Menaka mara ka taa se Gao mara ma fala ye da dumuni fɛn fara taji ka a bɛ walankata cogo min ka bɔ Algérie a bɛ walankata tɛ ka bɔ o bɛ olu dugulamaw lafiya kuma baabu yɛrɛ ta bɛna ta min na o ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama ta na sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka gun kan kunnafoni bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo di min ye Mali ni Algérie cɛ kilomɛtiri 1300 o de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka lakana cogo di bi bɛɛ ni kelenya o kɔnɔna na ani ɲɔgɔn faamu yaasa yiriwali baaraw kan ka kɛ nka Mali ɲɛmaaw y'a yira Algérie la fala ye min man d'u ye o ye k'a fɔ a ye taa yan fɛ a y'a ta yan a ye nin bila yan u kɔni y'o fɔ ka segin o kan k'a fɔ Algérie ye an bɛ jɛ dɛ nka anw ka sokɔnɔ kumaw anw ka kow ɲɛnabɔliw an ka mara kɛcogo anw yɛrɛ kɛcogo an n'an bɛ bɛn a kan k'a fɔ ko o kɔni aw danto yɔrɔ foyi t'o la tuguni Algérie a ye unhun laminɛ o la k'ale yɛrɛ bɛ fɛ bi yiriwali baara minnu bɛna ni basigi ye Mali kɔnɔ k'olu sigi sen kan min ye Mali marabolo minnu bɛ yen n'olu ka surun ale la ka se ka baaraw kɛ kuma tɛ tajiko ta na sira fɛ dugujukɔrɔ nafaw ta na sira fɛ ka se k'i sen don o la Bamako bɛ fɛɛrɛ minnu kɛ ka se ka o sigi sen kan ani Algérie k'u ka kuma ɲɔgɔnyaw sigi sen kan yaasa marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min basigi o bɛ na cogo min bɛɛ ni kelenya o ka se ka sɔrɔ cogo min na Algérie ka laɲini ye nin ye ɲɔ bɛ ɲɔbugu fala ye ta kan bɛ a la sɛbɛn min dilen don Ablaye Mayiga ma ka taa n'a ye ni jamanakuntigi y'o fa siri o sɛbɛn la kumaba bɛ tali kɛ min na kosɛbɛ n'u y'o sɛbɛn k'o bonya kosɛbɛ sɛbɛn sanfɛ fala ye o de ye aw ma an yɛrɛ ma Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ fala ye Fajala Fofana ale de kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten f'ale n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye 66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa aw ka se ka Fajala Fofana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu o warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da
wolomasiri tabaw ka dagatigi n'o ye Élisée Jandaw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye armée ye ale wuli ka jɔ kɛ wasa ani se kɔnɔna na Kidal marabolo kɔnɔ Douanza ani Masina kabini dugukoloko baara sigira sen kan Mali a n'a dɛmɛbagaw n'o ye Rusilakaw ye u ka wuli ka jɔ bɛ sen na sibiri tɛmɛnen ka kɛ ni kibaruya jɔnjɔn sɔrɔlen Kidal marabolo kan armée ale Bamacɔlen jɔ wele kaba dɔ bɔ baara la a bɛ baara ale kɔrɔfɛ yan fan fɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri ni pankuru ye sa ka se ka minɛn minnu bɛ olu bolo n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni na o ko senfɛ maa minnu tun b'olu kɔnɔ fana olu fana tora o ko senfɛ o waati kelen na wolomasiri tabaw tun bɛ Douanza mara fana na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bulke Sikaw fɛ fara ɲɔgɔn kan tun bɛ ka kɛ Bamacɛ jɛkulu dɔw n'u ka ɲɛmaaw o lajɛ senfɛ armée nana tuguni ka yen fana bɛɛ lajɛlen ɲagami ɲɔgɔn na wuli ka jɔ ni cɛsiri sanfɛ ani duguma Élisée Jandaw ko min ye kunungo ye n'o ye kari ye tubabukalo tile 23 wolomasiri tabaw ye Bamacɔlen kabaw dan sigi ka wuli ka jɔ dɔ la Masinakaw fɛ yen u n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen k'olu bɛɛ lajɛlen fana bɔ baara la pewu ɲinini ni cɛsiri min ye gosiliw ni pankuru ye ani kɛlɛkɛcɛw duguma ko ni min ma fara a kan foyi tɛna bɔ a la armée ale fan fɛ nin waati laban in na wa min ye basigi ni lafiya ɲinini bɛn ni kelenya u bɛ se ka sinsin cogo min na wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ o ye Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini dugudenw fɛ sa u ka sɔrɔdasiw senkɔrɔma don n'oli baara ka dɔ fara a kan yaasa kibaruya ɲɛnamaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'an bɔra Mali la Falaye an bɛ taa fɔ Ɲame o ye Niger faaba ye min ye AES wasabulonw faralen ɲɔgɔn kan olu ka lajɛba bɛ daminɛ bi n'o y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali tɔgɔla sa min ye CNT président ye n'o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye kabi sibiri ale sera Nigerkaw fɛ nin baara in labɛnni hukumu kɔnɔna na sabula maa falo n'o o ye Sulemanden ninnu ye a sariya ko baaraw kan ka sigi ɲɔgɔn kan cogo min na olu kɔnna ka taa o ba ne jɔni Jaw wa o y'a kɛ burudamɛ ye dɛ burudamɛ fini kɔni caman bɛ Nigerkaw fɛ yen olu b'u ka seko n'u ka dɔnko sawura maa caman na k'a daminɛ bi la sa min ye Niger ye ale bɛna maa minnu fara ɲɔgɔn kan Falaye wasabulonw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa 15 taara o bɛ kɛ maa 45 ye ka kɛ n'u ka sariya min sigilen don n'o ye charte min sigilen don AES yɛrɛ kɔnɔ o sigilen 17 b'a fɔ ko ni ninnu wasaden ninnu farala ɲɔgɔn kan jamana min jamanakuntigi n'o o bɛ AES ɲɛmaaya la Falaye wasabulon ɲɛmaaya bɛ tɛmɛ o maa ma o kɔrɔ Burkinakaw olu de bɛna nin baara in kɛ baara in senfɛ sa u bɛna jɛkuluba 3 sigi jɛkulu fɔlɔ bɛ tali kɛ baara minnu kan ka sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka gun kan olu bɛ se ka mɔnɔbɔ cogo min na jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama fana b'a la min ye ka yiriwali kuntalajan sigi sen kan ani ka yiriwali baaraw ta ka sigi wasabulon maa ninnu da bɛ se ka don ni kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ bila sa fo min ye utukalo tile 29 ye nin baro sigi bɛna kɛ Nigerkaw olu fɛ yen Mahamad Gandi ale tɔgɔla soba min bɛ yen baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o kɔnɔna na yaasa ka kɛnɛ ɲɛnamaya bisa n'o ye kurumokarili kɛnɛ ye Falaye Nigerkaw olu ye wele bila professeur Koni Selumu Kulasiw ma ni ale ye Togokaw ka wasabulon o ɲɛmaaba ye ale kana kɛnɛ kan ka kɛ maa ma falen ye Ousmane Bogoma ale ni Niger olu ka furancɛla fanga kɛlen ka wasabulon min sigi n'o ye Mamadou Haruna Jingare ye olu y'ale bisimila kunungo yaasa baara min na kɛ ale ka kɛ u ka maa welelen kɛrɛnkɛrɛnnen ye ko ni nin daminɛna min ye Niger kɔni sa yen bɛna k'u jabala ye ka baara kunfɔlɔ kɛ jaabi min bɛna sɔrɔla k'o di jamana ɲɛmaaw olu ma an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Bamako. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni car kura caman ye car minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye car jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Juma tɛmɛnen conseil ministre la premier ministre ale ye maaw ladɔnniya n'o ye gouvernement maaw ye
sɛbɛn min ni gouvernement kan ka baara kɛ n'o kun dira ma san 2025 san 2026 k'o banna pewu sɛbɛn kura n'o b'a daminɛ san 2027 ka taa se san 2031 ma k'o baaraw daminɛna baaraba minnu bɛna na k'a kɔnɔ o ye taabolo 5 ye lakana ani bɛn yaasa fasodenw bɛ se cogo min na ka lafiya taa ni ka seginw kɔnɔna na sɔrɔ ka dɔ fara o kan kalanko ni kɛnɛyako min ye marabolo olu maracogo ɲuman ani sigida ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kunbɛli baaraw premier ministre y'a yira sa gouvernement maaw la ko ni sɛbɛn in kɔni dilanna ka ban olu bolo pewu u bɛna n'a ye conseil des ministres la o ka ka yamaruya di u mana tɛmɛ ka bɔ yen sa u bɛ sɔrɔ ka taa n'a ye CNT kɔnɔna na ale conseil des ministres kelen kɛnɛ ka jumadon ministre min bɛ an ka bolimafɛnko kunna ale fana ye conseil des ministres la donna sa ka kɛ ni marabolo yɛlɛmali ye min ye cercle ye olu bɔlen sɛbɛn kɔnɔna na sadɛkisɛm tun bɛ sa n'o bɛ baaraw la yɛlɛma u ka marabolo bolo kɔnɔna na ka kɛ ni duguma bolimafɛnkow ye ko bɛ nana u jagoya sa u ka se ka baara ta taabolo kura kan kuma tɛ bi cercle ko kuma o bɔlen don a la sariya kura min bɛna sigi o bɛna bila kɔrɔlen nɔ na min ye sigida maaw k'olu yamaruya u yɛrɛ ka se ka baaraw kɛ nka k'u sinsinnen to mara bolofara minnu bɛ u fɛ yen baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na bolimafɛnko ni sirabako la an ka jamana kɔnɔ gouvernement conseil des ministres juma tɛmɛnen dugu jukɔrɔ nafa olu bɔli ko ta na sira fɛ ale tun ye san 2 sɛbɛn di baarakɛda dɔw ma cogoya min na u bɛ se ka sanu bɔli ani sanu ɲinini kɛ baara kɛ an ka marabolo dɔw kɔnɔna na o baarakɛyɔrɔw ye min ye o ye Lili SRL ye Horizon ale ni Fire Mining ka taa se Cobra Resources ma olu ta ye sanu k'o ɲini san 2 de kun dira u ma u ka se ka o baara kɛ Kangabakaw fɛ yen Kajolo Keɲeba ani Buguni jɛkulu wɛrɛw bɛ yen n'o ye Intermin Lithium ye ale ni Tropical Gold olu fana kun ye sɛbɛn sɔrɔ sa min ye lithium ale ɲinini na Bugunikaw ni Kɔlɔnjɛbakaw ni Yanfoyilakaw olu fɛ yen baara min ko duruma san 2 kɔnɔna na ko ma labɔli kɛ san 3 kura gouvernement ye u yamaruya ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na wa n'o san 3 banna a tɛna se ka lakurakura tuguni conseil des ministres ale kɔni jɛra ni o ye maa minnu ka se ka baara kɛ sanu u b'a ɲini fɔlɔ ni dugujukɔrɔfɛnw k'a ɲini k'a dɔn n'a sɔrɔ a b'a dugukolo la a baarali tɔ o bɛ sɔrɔ ka na daminɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ yaasa ka seko ni dɔnko tigilamaw k'olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ minɛnba kelen ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ka bɔ festivaliw la zanni kelen kelen ka dabila pewu maa dɔ kana wuli dɔrɔn san kɔnɔna na dɔrɔn ko n'o ye festival sigi sen kan u ye fɛɛrɛ sɔrɔ o la fala ye o la sa festival fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ min ye seko ni dɔnko baarakɛyɔrɔ fɛn b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen donna bugunatigɛ sɛbɛnba kelen na k'o dilan k'o ban pewu san kelen o kɔnɔna na o sɛbɛn kan n'o yira min ye seko ni dɔnko tigilamaw la Mamu Dafe ale bɛɛ lajɛlen wele yaasa bɛɛ ka kɛ seere k'a dɔn k'a fɔ bi taabolo kura min sigira sen kan yaasa seko ni dɔnko baara ka se ka nɔgɔya a yɛrɛ kɛbaaw bolo k'o sɛbɛn nin filɛ nin ye Nfabara Berete ale tun b'o cɛman ye waasa baara fɛn fɛn ka ɲɛ a kan ka labɛn ko ɲuman ni tubabu ko ko ka structurer n'o bɛ kɛ sababu ye baarakɛlaw bɛ nafa sɔrɔ u ka baaraw la o hakilina de kɔnɔ seko ni dɔnko minisiriso ye sɛbɛnfura dilan seko ni dɔnko bolofara bɛɛ lajɛlen ka bɔ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a baarakɛlaw seko ni dɔnko ɲɛnajɛ waatiw an ka jamana yɔrɔ salenw a n'a seko ni dɔnko yɔrɔbaw monimaw Mali fan bɛɛ fɛ nin bɛɛ lajɛlen de bilala gafeba in kɔnɔ yaasa ka seko ni dɔnko labɛn o mun bɛ kɛ sababu ye seko ni dɔnko tigilamaw u ka baaraw bɛ lakodɔn Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o baarakɛminɛn de taara ɲɛfɔ malidenw ye maaw ka se k'a faamu an nisɔndiyalen don parce que an b'a fɔ bamanankan na ni sumani kɛkun ye hakɛ ka dɔn de pour que an ka seko ni dɔnko bɛ se ka don ba la cogo min na an y'a ɲini ka a jateminɛ ka fɛsɛfɛsɛ cakɛda hakɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ artiste hakɛ min bɛ baara min kɛ suguya min na ka bɛɛ fɛsɛfɛsɛ pour que baara bɛ se ka nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na parce que n'i y'a jateminɛ ni gafe ninnu bɛna an dɛmɛ k'an ka baara don ba la mais a bɛna yeelen kɛ an ka baara kan ka baara labɛn ka ɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ parce que manifestation u y'a jateminɛ manifestation 150 o de jateminɛ na n'i y'a jateminɛ festival ni fɛn minnu bɛ yen n'u y'a kɛ ɲɔgɔn kan a bɛ 250 bɔ bon ni a jate dɔnna an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a wele ma ko agenda culturel parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔ ka festival bɛ février dɔ fana ta bɛ janvier n'an y'a organiser tan a bɛ baara faamuyali bonya a b'a to kɛnɛmamɔgɔ minnu fana bɛ b'an fɛ ka na u b'an ka baara kɛcogo faamu
n'i ye cartographie culturelle ɲɛnajɛ jateminɛ a b'a permettre n'i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Mali kɔ kan a kɛra diaspora ye o n'i y'a cliquer i bɛ se k'a dɔn Bamako ne mago bɛ nin artiste in na ne mago bɛ nin festival la a bɛ kɛ wagati jumɛn donc a bɛ an ka baaraw sankɔrɔta kosɛbɛ. Seko ni dɔnko tigilama minnu caman kun bɔ mɛ ka taa kɛnɛ in kan o yɛrɛ k'a fɔ ko ni baarabolola ninnu nalen jara u ye k'a bɛna ni lafiya ye u ka baara kɔnɔ ka sanga ni diɲɛ lahala kuraw ye nka k'u b'a ɲini a kunnafoli ka cari kosɛbɛ yaasa bɛɛ bɛ se k'a lakodɔn ni k'a lasɔrɔ. Ne bɛ min fɔ nin t'a dɔrɔn ye dɛ a tɔba bɛ yen caman ma bɔ a kalama association caman bɛ yen u bɛ seko ni dɔnko kan nka u ma bɔ a kalama bɛɛ ta tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ko kura bɛ don jamana kɔnɔ fo ka sensibilisation de kɛ o ye mun ye k'a fɔ bɛɛ ye kanw na bamanankan filakan kɔrɔbɔrɔkan jamana den bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama arajow ni site webu ni fɛnw kan baara tɔ bɛ kɔ nka belebele min o b'a nimisi wasa. Maa minnu ye sɛbɛnfura ni site ninnu dilan bɛɛ yɛrɛ k'a fɔ k'u ye miiri caman de kɛ ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ka aminako bɛɛ don ba la baarakɛminɛ ninnu dilantɔ la. réseau qui a une plateforme de créer site internet de nous à trois cartographie culturelle mali.ml donc c'est qu'on est de notre là c'est qu'à ta kono moi niveau bara que anga bara in konna la intara imo information fait ba sur ka mali kono bibena na jatemna acteur que me wolom la niko nous de 3 semaines de site ma organisation ba kono bibena ka cha bisaba que me saba Seko ni dɔnko ministre so direction régionale de l'action culturelle bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ nin baara kun fɔlɔ de ye wa k'u bɛ wele bila seko ni dɔnko tigilama bɛɛ ma bɛɛ ka wuli ka se direction na u ka kunnafoniw bɛ se ka don bɔlɔlɔsira in kɔnɔ cogo min na bawo ka fɔ la ko site in dayɛlɛlen don seko ni dɔnko tigilama bɛɛ de ye maa ma bɔ maa la. Sigida wɔɔrɔnan kɔnɔna na polisiso min bɛ yen n'o ye Sogonikɔ polisiso ye n'an b'a fɔ ma sɛtɛmano ni Sumakɔrɔ Fala ye o komisɛri o ye Zenabu Walet Isaka nin ye ale n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ kɛ kalo tile 16 n'a tile 17 siganama 7 k'u bolo da olu kan ninnu ye bingalikɛlaw ye ka moto darake a tigiw la Bamakɔ kɔnɔna na u ka wele bɛ kɛ n'o de ye sɛgɛsɛgɛliw senfɛ sa a nana ye k'a fɔ ko muso 2 de bɛ jɛkulu maa in bolo Fala ye u b'a fɔ sa k'olu ka taa moto taxi ta n'olu taara moto taxi ta u b'a fɔ k'u bɛ taa olu jigiyɔrɔ min olu ka banninw jɔlen don k'i kɔnɔ u bɛ tinbali da ye ka e ni moto taxi tigi k'a bɛɛ lajɛlen ka minɛnw bɔ aw kun comme musow don Sogonikɔ fana ye muso de fana bɛ yen a ko nin ka nɔgɔn k'u k'a to ale yɛrɛ ma Fala ye burudamɛ muso wulilen zo ɲini na Bamakɔ yan yɔrɔ kɔni o bɛ ɲɛ ye o a ye min jan ka d'a ka maaw ma n'o ye brigade maaw ye Fala ye ninnu taara bi a kɔnɔ cayi u k'u b'u kɛ muso ka yɔrɔ min na ale ye tɛlɛ kɛ fɔlɔ la fɔlɔ filanan o y'a ka marifa fili ka boli tɔ kelen u ye jɔlɔkɔ da o kan o y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen olu ɲɛ bɛ mun na k'olu ye finitigi lemurubafeerelaw ni fɛn a bɛɛ lajɛlen ye polisiw ka maa labɛnnen n'o ka n'olu kama o la sa u bɛɛ lajɛlen cɛlen u n'u ka minɛnw don taara kɛ a dɔw ka so min ye Maɲanbugu faso kanu na marifa yera yen n'o o ye bamanan marifa dilanlen ye min ye mugukisɛ ani mugu marifa yɛrɛ bilanan olu fana yera u bolo min ye moto kelen a b'a fɔ ma ko TVS o fana kelen yera o tigi yɛrɛ tun y'o ko fɔ polisilakaw ye k'a fɔ k'ale ka moto suɲɛna maa minnu b'a la sa o si b'a daminɛ san 18 ka taa bila san 34 na siganama fɔlɔ o ye KC ani ni OHM FM ST n'u b'a fɔ ma ko base ka taa se TS ma ale tɔgɔ ye ko Zigi Marle min ye Fala an dɔgɔ o to ye koyi n tɛ yafoyi bɛ arayida la halisa o ale fana b'a la ale ni PD nin bɛɛ lajɛlen minɛna sa ka sɛgɛsɛgɛli Zenabu n'a ka maaw u ye jɔnkala fɔ olu fana y'u bila ka taga sigida 6nan kiiriso la k'u ka t'u ɲɛfɔ ye sɛgɛsɛgɛli tɔ na sigi sen sigida ni togodaw kibaruya Fala ye o bɛ daminɛ ni école ko kuma ye Mali ministre min bɛ kalanso kunna sa ale tun y'a jira sa ko camancɛ kalanso minnu bɛ yen n'o ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ta ye ni sɛbɛn tɛ u la Mali fantan 4 a tun ye wulikajɔ kɛ ko k'a bɛɛ lajɛlen datugu nka kumaɲɔgɔnyaw kɔfɛ a nana ye k'a fɔ ko min ye baara in yɛrɛ kɛli ye gɛlɛya dɔw yera a la o y'a to sa u ye kalo 18 di
bɛɛ lajɛlen ka kalo 18 matarafa ka sɛbɛnw ɲini k'i bila sariyaw olu hukumu kɔnɔna na yanni o cɛ nka o y'a yira sa ko baara bɛ daminɛ utu kalo tile 20 min ye ko in ye kalo 18 baara bɛ daminɛ o la ka taa se fo a kuncɛ waati ma sa kalanso minnu ye cɛmancɛ kalanso ye ni sɛbɛn t'u la ni min kɔni bɔra o hukumu kɔnɔ ɲangini min y'o sɔrɔ o yɛrɛ ka ko la ɲininen ye ka bɔ Mali gouvernement yɔrɔ min ye couvre-feu ye a mɔnɔ bɔra kulukorokaw fɛ yen Falaye min ye utu kalo tile 23 ye ka taa se septembre kalo tile 21 ma kulukoro gouverneur n'o ye Elhaj Lamine colonel Kapori Sanogo ye a ko sa ko kulukoro marabolo couvre-feu ni jamana tɔw ta tɛ Mali fan tɔw ta tɛ kelen Falaye gouverneur ale ka marabolo dɔw bɛ fɔ anw naga kɔrɔ yan olu ka couvre-feu kɛcogo filɛ nin ye ninnu ka surun Bamakɔ la i n'a fɔ Kalabankɔrɔkaw Maningalakaw Sangarebugu Moribabugu Ngabakɔrɔdura Jalakɔrɔji min ye dɔgɔ duman ye Falaye olu ka couvre-feu bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa se sɔgɔmada ɲɛ kanɲɛ 5 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye dugu minnu bɛ sa n'o ye Kati ye Banamba Kangaba Kolokani olu ta bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 ka taa ba sɔgɔmada ɲɛ kanɲɛ 6 gouverneur ko a ka bataki kɔnɔna na fana k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ u kun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan bolimafɛnkow la sa n'o olu munumunu salo la waati min na u ka dugu kɔnɔna na bɛn ninnu ko o bɛ sen na hali bi wa k'a ɲininen dugudenw bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to nin baara ninnu na sɔrɔdasiw lakana tigilamaw a ɲininen olu fɛ sa sariya ninnu u bɛ se ka labato cogo min na Mali kulukoro fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɔgɔndan ka se ka tali kɛ kɛnɛyako ta nasira fɛ Kayikaw fɛ yen o baaraw kurumo karili kɛra yen i n'a fɔ kunungo a kɛra kunasinigo a kɛra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na Falaye général de brigade Musa Sumare kunungo kari ale taara Kayikaw ka enveloppe fɔlɔ dayɛlɛli baara kɛ dugukolo kɔnare o kɔnɔna na ɲɔgɔndan kilasi o ye 17 ye a kɛkun ye sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛya baara la Kayi marabolo yɛrɛ la Falaye olu ka taa directement na ka don baara la Kayi ye o la sa ni ɲɔgɔnna bɛ ka kɛ marabolo ni an ka sigidaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara bɛ se ka kɛ cogo min na min ye saniya kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu ye baara kɛ marabolo kɔnɔna na k'olu ta marabolo baarakɛlaw olu fɛ directement na min ye gouverneur ye a y'a ɲini denmisɛnw fɛ u k'u cɛsiri u k'u jija u bɛ min dɔn u k'olu jaabi ni a ma ɲɛ sɔrɔ zen u k'u labɛn ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛna sigi sen kan jamana in ale kɔnɔna na yaasa kɛnɛya ale min ka gɛlɛn ni ko bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka sigi sen kan min ye baarakɛla ɲɛnama olu fana bɛ se ka sɔrɔ cogo min na halisa Kayi mara kelen na Falaye jɛkulu min bɛ yen n'a fɔ ma ko salon de media maaw olu bɛ wuli ka jɔ la ka taa yirituru sigi sen kan o la sa gouverneur ale ka dangan dɔ n'o ye Sunkalo Roland Kamate ale tun bɛ ko in ɲɛmaya kunna Kayikaw fɛ sa salon de media bolofara bɛ yen n'o ye Isa Bakari Bacili ye ale fana tun bɛ yen u kɔni ye layidu ta sa k'u ye yiri minnu turu ko kunnafonidilaw ko k'u bɛn'u hakili to yiri ninnu na han u k'u cɛsiri dɛ u k'u hakili to yiri ninnu na min ye Bugunikaw fana fɛ yen Buguni Radio Mali ale directeur ba n'o ye Alpha Mayiga ye ka taa se kunnafonidila minnu bɛ Buguni marabolo kɔnɔna na sa olu taara yirituru kɛ Masabilankɔrɔkaw olu fɛ yen baara in bɛɛ lajɛlen kɛra gouverneur yɛrɛ ɲɛna n'o ye fulakɛ ye Usmane wele ale ni a ka dankanw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ko yirituru in a kɔkɔrɔma donna maa min fɛ o ye ministre Mamu Dafe ani Bakari Sidibe maire min bɛ yen sa n'o o ye Karim Sangare ale fana tun bɛ yen ka taa fara Bakari Sidibe kan ORTM directeur Alpha Mayiga o fana tun bɛ kɛnɛ kan o y'a ɲini kunnafonidilaw fɛ k'u k'u jija u ka yiriturulenw kana sa dɛ ɔhɔ n'an da ka di maaw ta fɔli la Falaye an k'an jija an yɛrɛ taw olu fana ka sigi sen kan min ye Amapu ale maaw olu kɔni y'u yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana tun b'a ko la sabula Amapu bolofara fana bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati in na min ye Buguni mara kɔnɔna na baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na u ye o baaraw o dantigɛli baaraw kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn mana sigi olu yɛrɛ sen na ye a ko la yaasa cogo min na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ irisiw tɔgɔla so min bɛ an fɛ yan ale bɛna ɲɔgɔndan sigi sen kan ɲɔgɔndan bɛna kɛ irisi kalan o hukumu kɔnɔna na Bamako baara min bɛ ka kɛ yen jɛkulu in faralen ɲɔgɔn kan sa irisi kan bɛ se ka don ba la cogo min ye irisiw tɔgɔla so min bɛ an fɛ yan o ɲɛma n'o ye André Cherkasini ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko maa caman de bɛ yen bi denmisɛnnin caman de bɛ yen bi u bɛ ka irisi kan kalan min ye kan wɛrɛw fana kalanli matarafali bɛ a la kuma tɛ an ka bamanankanw n'an ka yɛrɛ ka togodalakanw olu fana bɛ a la sabula dɔnniya irisiw ka fɔ la a bɛ kan bɛɛ lajɛlen na kan bɛɛ lajɛlen na a seko n'a dɔnko ni kɔni kɛ kun ye sa Mali ni irisi ka bolodiɲɔgɔn bɛ sen kan u bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana ale kɔnɔna na
fala ye an y'a fɔ kunungo min ye sangaw fɛ yen o conseil bolofara min bɛ Mulaye Tarawele ale tun minɛna ntɛnɛn tɛmɛnen a minɛlen min ye o conseil maaw ye wuli ka jɔ kɛ sa ko ka se ka maa kofɔlen bila baara in bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔna na sa o conseil yɛrɛ baro sigi kɛ juma tɛmɛnen a jabala la waleya in nana cogo min Musa Bouakar Ba ministre kɔrɔ don min ye ɲɛfɔli ale y'o kɛ mɔgɔ bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko min tun bɛ sen na waleya min taara ka se Mulaye ma an ka jɛ ka Musa Bouakar Ba ale lamɛn. O conseil de y'a décidé a ka bureau national ka mandat bannen k'a fɔ a bɛna congrès kɛ n'o ye congrès national ye an ka sɛbɛn na congrès national pour que o ka kɛ région ni cercle olu bureau bɛɛ bɛ falen donc o y'a sɔrɔ an ka bureau dɔ bɛ san bureau in bɛ sigi don min na o y'a sɔrɔ san ma kɛ région ye san tun ye cercle de ye a bɛ Segu ka mara kɔnɔ donc Segukaw taara san bureau sigi o kɛra 2019 o bureau in sigira mɔgɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko bureau in sigicogo ko gɛlɛya b'a la olu m'a faamu u ma jɛn n'a ye u ye bureau in contesté u ye lettre bila ka na bureau ba la bureau ba ye délégation wuli ka taa Segu ka san groupe 2 bɛɛ wele k'u sigi Segu u n'u kumara ka bureau in sigicogo lajɛ ayiwa ka sɔrɔ ka ko di Segu ma Segu aw de ka région mɔgɔw don a ye ko in gérer ayiwa silamɛya tilennenya ani ladiriya kan Segu bureau ye mɔgɔw bila ka taa san ka taa ko in sɛgɛsɛgɛ ka a ɲɛdɔn o délégués nana u ye rapport min di Segukaw ma Segukaw ye bureau min sigira u y'a reconni ka ci bila ka na anw fɛ yan Bamakɔ anw statera k'a lajɛ Segukaw ye bureau min reconni n'a kɛra jɛlenya ani tilennenya kan an y'a ye ka sɔrɔ basi foyi tɛ bureau in na donc anw fana ye bureau in reconni n'o président ba o don n'o tun ye Mulaye Tarawele ye donc a reconni a ye san 5 kɛ baara la o conseil kɔnɔna la minnu ma sɔn ni bureau ye olu sen bɔ baara la ɔ bureau renouvellement yɛlɛmalen ni san kɛra région ye o conseil ye décision ta k'a fɔ bureau n'o ye cercle ye n'a sigira cercle ya la an ye lettre sɛbɛn k'a ci bureau bɛɛ lajɛlen ma minnu b'o lahalaya la i n'a fɔ Kita i n'a fɔ Buguni i n'a fɔ San yɛrɛ i n'a fɔ Kucala i n'a fɔ Douanzan olu n'a ɲɔgɔnnaw donc san ka bureau min bɛ yen an n'u ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bureau national ye lettre ci u ma lettre min b'a yira k'a fɔ ko conseil national a ye congrès date fixé nin don ani nin don ka tila ka lettre wɛrɛ ci u ma k'a f'u ɲɛna bureau national y'u bila baara la u ka san bureau sigi o bureau sigi kɔnɔna la mɔgɔ dɔw y'u plaint tugun san faamaw y'an wele k'a daminɛ gouverneur la ka jigin k'a fɔ min ye san bureau sigili ye régional an k'o to yen fɔlɔ an ka taa cerclew bɛɛ bureau sigi donc an ye san bureau sigi bɔ a ma ka ci bila ka taa an ka bureau min bɛ san n'a président ye Mulaye ye ka ci don a bolo a ye taa cerclew bɛɛ sigi a ye bureau de région ta to yen ɔ cerclew bɛɛ sigilen k'a ban o cercle délégués de nana fara ɲɔgɔn kan ka na bureau régional an ye date kura f'u ɲɛna u ka bureau régional sigi o date la o bureau régional date selen association damadɔ ye lettre ci anw ma Bamakɔ yan k'a fɔ ko bureau min bɛ ka baara kɛ k'olu ma jɛn ni o bureau in ka baara ye an y'a yir'u la o bureau de ye san o conseil islamique ɲɛmɔgɔya bureau ye n'a yɛrɛ ko na kabiri don jan an b'a ɲini aw fɛ a ye taa n'u ka congrès kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn o fɛn ye congrès sariya tilennenya ladiriya bureau national ni sisilen b'a kan n'a sariya sɔsɔra an tɛ jɛn n'a ye donc u taara u ye bureau sigi o cogo la bureau sigilen kɔ ka ban o association dɔw murutira k'a fɔ k'u tɛ bureau reconni u bɔra san ka na anw fɛ Bamakɔ yan an n'u sigira an ye réunion kɛ bureau sigira ni sariya minnu ye an y'o sariya bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna délégué minnu taara bureau sigi la o conseil tɔgɔ la ka taa observer n'o ye Sarokaw Segu marabolo la Saro yɛrɛ kɛra cercle ni waati na u y'a yira sa k'a fɔ ko degun kɔni b'u ka dugumisɛn caman kɔnɔna na Bamanjɔrɔ n'u ka wale kɛbagaw ka taa yɔrɔ caman tigɛ bi min ye dugudenw ye u bɔra k'u ka nisɔngoya yira kosɛbɛ ka welewelema kɛ sa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na min ye Tumutukaw fɛ yen balo di o sigira sen kan ye commissariat la sécurité alimentaire fɛ n'o ye Radwan Agali ye
munumunu salum bɛ senna sa n'a daminɛna kayikaw fɛ min ye mopti o kɛlen kɔfɛ ale ni tumutu wulikajɔ kɛra sa ka taa balo di olu ma baara min bɛ tali kɛ pam mali gouvernement olu ye fɛɛrɛ min sigi sen kan sa yanni samiyaji ka ban balo min bɛ se ka di maaw ma maa minnu bɛ ni se tɛ olu ye ka se ka olu ma dɛmɛ ni o ye fufalaki balo ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka di gouverneur ma walasa Tɔnbukutu ta kɔni baara bɛɛ lajɛlen kɛra Baku Kante ale yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na min ye gouverneur ye sa kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko balo ninnu ka taa u taa yɔrɔw la o de ka di u ye sabula baara min don a baara kan ka se ka sigi sen kan ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ dugudenw ka lafiya bɛ o de la Tumutukaw fɛ sanji kɔni ale sɛbɛkɔrɔ jiginna alamisa tɛmɛnen ale ni juma tɛmɛnen sanji ale tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na Tumutu marabolo kɔnɔna na min ye Tumutukaw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko nin san ɲɔgɔnna famana ka na o la sa san kɔni jɔlen sa gouverneur ale ni Tumutu dugu maire n'o o ye atandina ye u bɔra ka munumunu salo kɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi sen kan labɛn min bɛ se ka kɛ yaasa Tumutukaw bɛ kisi nin n'a ɲɔgɔnna ma cogo min na u y'o baaraw boloda dɛmɛ min bɛ se ka don sen na sa yaasa Tumutu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na sanji wɛrɛ o kana se ka kɛ nka bɔgɔso caman olu kɔni binna a baara in hukumu kɔnɔna na. Ginekaw fɛ min ye ɲamanton ye Darisalamu kin kɔnɔna na Konakiri faaba yɛrɛ kɔnɔna na o ɲamanton in kɔni walakatara sa ka taa bi maaw caman ba de kan maa 30 o de fatura waleya in senfɛ Mamadi Dumbuya n'a ka gouvernement maaw kɔni sa u bɛ wulikajɔ la yaasa cogoya min na u bɛ se ka nin ko in fɛɛrɛ sɔrɔ a la ɲamanton ko in k'a lajɛ degun min don bi a bɛ se ka ban cogo min na Konakiri kɔnɔna na nka yanni o cɛ sa min ye Laginɛkaw ka ministre ye gouvernement ye président ye ale tun ye ministre 2 kɔni ka baara k'o ban pewu k'olu kɔni sɔmigɛlɛnw lasago dunko juguya ni yuruguyurugu République démocratique du Congo ale halisa Ebola ko in kɔni de bɛ ka olu sɛgɛn ye kosɛbɛ maa 106 olu de kɔni ye degun sɔrɔ ko in kɔnɔna na sa min ye furajiw kɔni bɛ ka nana di u ma cogoya min na yaasa u bɛ se ka baara kɛ n'a ye ka taa n'a ye Gomakaw fɛ ani dugu bolofara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin waati in na sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ bɛ olu yɛrɛ ni dɔmancijɛkulu cɛ n'o ye M23 ye k'olu bɛɛ lajɛlen welelen don sa ka taa sigi ka fɔ la Susikaw fɛ bɛn bɛ se ka sɔrɔ cogo min na u ka degun in ale hukumu kɔnɔna na visa ko gɛlɛyali la Américains fɛ sa nin waati laban in na ko maa caman kɔni y'i ka nisɔngoya yira min ye visa touriste ye o tali ka taa se ka sefa wari miliyɔn 6 fo ka taa se miliyɔn 20 ma k'o kɔni ka ca kosɛbɛ Donald Trump ye fɛɛrɛ in sigi sen kan sa kabini waati jan jamana 30 ɲɔgɔn ko farafinna a kɛra ka gɛrɛntɛ in ta ka ɲɛsin olu ma min ye nin visa sɔrɔli la ka taa États-Unis kaw olu fɛ yen waati yɛlɛma kɔlɔlɔw olu bɛ ka wuli nin waati na Burundikaw fɛ yen Burundikaw fana fɛ sa min ye kungokolo fandanbada caman kɔni tasuma wulila la u ka dugu la dugu min n'o ye Rubuvu ye tasuma in kɔni k'a barika bonyana kosɛbɛ tari 10 ɲɔgɔn ko tasuma ye o bɛɛ lajɛlen jeni olu dun ka marabolo ninnu kɔnɔna na kosɛbɛ bagan misɛnninw ni fɛn minnu bɛ yen ani sogow ni maa bɛ taa yɔrɔ sawlen minnu lajɛ k'a ye tiɲɛni don olu kɔnɔna na sa yɔrɔ minnu tora sa u ka fɛɛrɛ tigɛ ko yaasa tasuma kana walankata ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ Vladimir Putin ale ka maaw ale ni Donald Trump ka maaw ko n'Ala sɔnna a ma lajɛ min na kɛ sinikaw fɛ APEC tɔgɔ la k'u fila bɛɛ bɛna ye o kɛnɛ kan min ye jateminɛlikɛlaw caman y'a yira sa k'a fɔ ko na kɛ sababu ye o fila ka se ka ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔnya kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraba minnu bɛ yen bi ani wulikajɔ minnu bɛ yen ka se k'o fɔ n'o y'a sɔrɔ sɛbɛnw kɔnɔna na jamana filaw ka cɛ sira ɲɛ minisiriso ma kuma fɔ kunnafonidilaw olu ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ jamana fila in baarakɛyɔrɔba ninnu na sa olu kɔni y'a yira k'a ka kan u fila kɔni mana ɲɔgɔn sɔrɔ sinikaw fɛ yen novembre kalo nata k'u na kuma ɲɔgɔn fɛ wa u na hakilila falen kɛ yaasa kuntilennaba minnu bɛ yen olu bɛ se ka danganiya cogo min na Ukrainekaw min ye farajɛlakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye ale kɔni ye euro wari miliyari 6 bɔ ka di olu ma sa yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o waati in na min ye Rusilakaw ye olu kɛlen don ka drone kɔni kɛ ka sa Ukraine fan caman kɔni gosili o baaraw sigi sen kan fɔkɔɲɔgɔnkɔ halisa min ye arabu jamanaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Moyen-Orient kɔnɔna na a bɛ ka taa ka juguya ka taa fɛ maaw y'a yira sa k'a fɔ ko États-Unis ni Iran kɔni ka kɛlɛ in ko n'Ala ma farati k'a bɛ sɔn ka daminɛ sen wa ko ka juguya kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sɔrɔ ko ta na sira ko da ka don o kuma na Detroit d'Ormuz min ye kɛlɛ kun ye
Pakistan ka o kuru b'a fɛ sa u ka danganamaya fɛrɛ ka sɔrɔ o la o ka fisa ni nin fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ni basigibaliya ye min bɛ ka gɛlɛya don maaw kun tajiko la Amerikanw fana fɛ yen sa nin waati na tasuma ba dɔ o fana wulilen don sa u ka kungo belebeleba dɔ kɔnɔna na tasuma in dɛsɛlen don ka kunbɛn Nevada fanfɛla la maa ba 42 olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u sigiyɔrɔw bila olu taara ka taa fan wɛrɛw fɛ sa fɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u ka dugu bɛ yen n'o ye ale kɔnɔna na ka se ka maaw kisi o ko in ma jamanaw ta sira ɲɛnabɔ taama na sira min ye ura Arabi Saoudite masakɛ denkɛ ye no o ye Mohammed Ben Salman ye ko ale bɛ taama na Faransikaw fɛ yen kabini kari tɛmɛnen ko taama in ale daminɛna a taa kun ye sa ani Emmanuel Macron bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na ka kuma ɲɔgɔnya sigi sen kan yaasa fɛɛrɛba minnu bɛ se ka sigi sen kan basigi ni lafiya la ka ye n'olu ka arabu dugu ye min ye Iran ko ye min ye États-Unis ka jɔyɔrɔ ko ye k'u daminɛna don o bɛɛ lajɛlen na taama in ale sen fɛ. Femada ni ale ye fédération min sigilen don Marakana kunna Marakana o ye ndulata senandulata ye min bɛ kɛ ni maa 7 maa 3 contre maa 3 ye tuma dɔ la maa 4 n'o ye Marakana ye sa ale ka championnat national ba o tako filanan kɔni jɔnjɔn taara sibiri tɛmɛnen min ye Abdala ale tɔgɔla so la 26 mars kɔnɔna na jɔnjɔn kɛnɛ ka sa Segu ale ni Bamakɔ de tun bɛ ɲɔgɔn na min ye Bamakɔkaw ye olu kɔni ye se sɔrɔ 4 Segu ka 7 jɔnjɔn in kɛnɛ ka sa maa caman kɔni tun bɛ ka taa farikolo ɲɛnajɛ in k'ale senkɔrɔma dondoli kɛ sabula nin y'a siɲɛ filanan ye min ye Femada n'o o ye fédération in ye ale ka se ka nin jɔnjɔn sigi sen kan k'a labɛn Bamakɔ kɔnɔna na marabolo caman min na a la baabu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen sa Mamadu Dipa Fane monsieur le ministre n'o ale yɛrɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ ministre y'a kɛ ka tɛmɛ kuma dira ale ma Kɛba Jalo fɛ. Jamakulu k'u fo u segin k'u fo k'a ɲini u fɛ championnat in ye san o san ye u ka to ka na u ka caya ka tɛmɛ bi ta kan fana walasa minnu bɛ ka Marakana in jouer an k'u encourager pour que Mali équipe nationale comme an bɛ taa jouer kɔfɛla la u ka se ka na ni jɔnjɔn ye ka bɛɛ nimisi wasa. Donc DNCF tɔgɔ la n bɛ yan nɔ ka directeur Aliou Boubou Diallo représenté donc directeur tɔgɔ la a ka foli bɛ se Marakana joueur bɛɛ lajɛlen ma ani kɛrɛnkɛrɛnnenya a fédération président yɛrɛ a ka foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma ani fɛn fɛn y'i sen bɔ a yɛrɛ kɔrɔ ka na ni kɛnɛ in kan a ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma donc k'a bɛ dugawu kɛ vraiment compétition a sigira hɛrɛ la Ala k'a kun cɛ hɛrɛ la que le meilleur gagne. Voilà, regardez par là, il y a Bamako. Voilà, en tout cas, voilà, Bamako célèbre sa victoire. Vraiment ni tournée ni ɲana kojugu nin bɛ kɛ sababu ye Marakana ma lakodɔn kosɛbɛ nin bɛ kɛ sababu ye Marakala ka lakodɔn bon ne yɛrɛ Marakala joueur ye ne ye du national joueur ye nin ye ne 5 ans ye ne b'a la moi j'ai été champion d'Afrique fo siɲɛ 2 donc nin mun kɛra nin initiative ka di ne ye ne bɛ fɛ mɔgɔw ka Marakala lakodɔn parce que Marakala ye jeu min ye solidarité b'a la fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ donc a ka di ne ye mɔgɔw ka na u ka na an ka jɛ an ka Marakala in kɛ pour que k'a sankɔrɔta kosɛbɛ vraiment ɲina championnat ni salon ta niveau kun b'a la ɲina ka tɛmɛ salon ta kan parce que aw yɛrɛ bɔra ka match ye an b'a ye score kɛra cogo min na Bamakɔ b'a don Segu b'a égaliser donc o b'a yira k'a fɔ ko niveau bɛ ka na la dɔɔni dɔɔni. An bɛ Bamakɔ féliciter fɔlɔ bon u ka wulikajɔ fanga bɔ a la an tɛ premier 10 minutes la bon an nana an b'an yɛrɛ rattraper an ma se bon an bɛ Bamakɔ fo k'u félicitation an yɛrɛ ma démérité quoi an bɛ dɔ fara baara kan n'Ala sɔn. Bon an bɛ se k'a fɔ an ka entrée de ma ɲɛ kosɛbɛ quoi an kun sigilen don ni min ye a ma k'o ye donc forte o de y'an ka fɛn tiɲɛ dɔɔni entrée quoi. Kuponi in jɛma in kosɛbɛ o la ma an yɛrɛ sɛgɛn an y'a don u y'a bɔ n'an y'a don u y'a bɔ n'u ye naani an ko k'u k'a to yen denmisɛnw k'u sen wuli Mali balontan na
stade malien jofolo dɔ tun ye libero ye Lassine Soumaro ale stopper ye u ni Nigéria de tun bɛ ka jouer ballon-tan daminɛna stade ye kɔnna ka but don quoi donc Nigéria nana i sigi sa stade tɔ kan k'a tɛ se ka fa jofolo mana pan a b'a sɔgin ka taa ko Lassine cɛ an t'a to ka kelen don anw da in fana kɛra ten de an k'a to ka kelen don an bɛɛ ka lafiya sɔgɔmada in na ta an b'o bila yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn dɔgɔkun min daminɛna Ala k'a timɛ ko ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma fala ni Ala sɔnna ma mawludu ale ɲɛnɛmali baara hukumu kɔnɔna na an na taa ka taa ja dɔw ta maaw bɛ se k'u ye cogo min na wajilu minnu bɛ sen ani bato minnu bɛ sen an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ ni Ala sɔnna ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ an na jara tun bɛ yan Fala Keyita ani ne yɛrɛ Ala ka tile hɛrɛ caya. I bɛ wari ci nɔgɔya la.